Namugale bisumade na ame zawiya kono ya ina no bisra koro balula anga choroba ananga imamu ananga no bana ande mba no fadila tu arama balu ina no bisra koro balula ame zawiya kono ya abe tu okolo kletani konondo sa kalo fulana sa ba fulani muga aninani zawiya iba koro do fulo zawiya tu zawiya koro ko dunuguni meni go zawiya on islamiya sraka o koro go dunuguni mi ni bi ma ala fe zawiya tu agwanza arabuka yere la o de wuni zawiya koro ko wuni wallahi me on ga dine srafe ni ko zawiya parce que arabuka ni to ga ni bamananga khabe ka koro yere de bi fokanya ni ka do adoro la ni bima mi shido wallahi ni ko siza ko araba balo ani usado dunia ku bora habli ayo joni ma awla même su ko korofoni araba balo ni dunia bora ayo o koro me habli itise ka koro shidala fone ka awara wala doni adama balo ni dunia bora da investisa o koro ku bora sisa nyove wallahi adama balo ni dunia bora ku bora do nyove wallahi mais kuma mi shido ni jumay adama balo du ani dunia bora do fara dro ya bane ma ingla ablaro de o de ba nyef ayo je adama balo ni anga mo bolo de ho ani dunia bora yo esisa o korto ku bora da fede o koro ku unyeda o bome ibi ka famwa boni ko zawiya on islamiya sraka o dunugo ni mi ni ala to ni kire to bi fuyi ibi kuma ala fe o ma ame anga zawiya kono ya wallahi ewa kana fuli ka anga alma mi bala kana dugo ka ka to ka dugo nyina fe wallahi ni zawiya yi mogo munu ya damne anga klela ani mogo munu ya damne klela bala ala kira taali ko sallallahu alaihi wasallam o foro de Sheikh Abdul Qadir Jilani Baghdad al-Mami wallahi ana al-Qadi o de nana ni zawiya yi ala kira taali ko fe adunu ni labe abito ka kuma ala fe soni so adama donga mogo bi foye ala to bi foye le mana bi jidi wallahi ayo o taali ko fe aka kalande ana bona no Sheikh Ahmad Tijani aina madi idro onana zawiya kre wallahi ka zawiya labe ka kuma ala fe wo kono ka kuma kira fe wo kono ka kuma donbo to kola wo kono ka kuma ala ka jongo be mogo sarani mogo ina dona ina kuma ala falam habbi ayo chama tani aina madi tali ko fe Sheikh Ahmada Maula Nyoro nya tige de onana do wallahi idro shena mala ka kalande de sigli flea habbi anye koroya wallahi o shena Ahmada Maula Nyoro
كادونا كاري وسيجلي فلاني من الدفينة أعمال الله ni mami yera fi dala folo ko Allah akbar shena malaka yi rabbi ala boni ka martaba la katani martaba wala la ka do fare ka bunya Allah akbar shena malaka yi Allah akbar shena malaka yi wani shena malaka to fo do kana sigala fiyo dima faraka bo ena keno to rabbi abi jabi rabbi ba so abi krafe wallahi wali nunum bebeti me edeti ayenyana wallahi bo ola ni ma ngo wali usaleti ima galon dige me abi ye be bele tayi ni ko Allah ko rashana malaka rabbi adwami kana me ede nyeta labli wo sister shana mala banga baro la ya habli ayo obma sister ni ma ba nun to ko mana fondron alabina wallahi alabini ma ba bebina shana abara moro nyoro mo mina ni abangena arab bange do ere de biga nga fo akashika qul la ilaha illa allah muhammadu rasulullah sallallahu musarwa terejugu munu be jigini kenaka olu terejugu nungo ko asanyalo e de do soro ko ne shetane boy ko de re wolo bole bi ka kuma ko nye de nyumanye kam muso de mangoya sigidani kabla be kono me abaka kuma min vo o tika nyini kam mede ay wala min ngede duna arama dum fe fuye kuma jugu fu ina fo nabla isa ere bangne isa bangne nu ko isa yala de isa ko ana abdullah ne de alaka joy ne tala de o min foro go o mara ma de o mara ma de re ala de o ma ka ba ma fi ni o ma ka fina dro nu yi alaka jombo we munu nana ala ere yire jona wa jomunu yeli ere bi bo da ala la Sheikh Ahmad Amola Nyoro domina ni abi aka wele dala abi jon wele kana alama abi kuma ala feni jon dogo ka jon ga konyi yira ala la mogo bebe ka wallahi chokoroba doye amala togome ala ye Sheikh Ahmad Amola yira ala kiborawla ale bora Tunisi jamana kono asila ayo ka tama ko fa ka amala yi anyena ka doyi na amala fe ka toro ka se ayo o chokoroba yi ne kana sababu ye Sheikh Amala ka koto gelara parce que tout le monde na ale salam ne ay bachi jala bo ka forgo fatew ay bachi jala bo ka forgo fatew Allah ay minu fara nyonga ka jiga bito kono abaka wuli sisa abaka Sheikh Ahmad Amola yoro na sera yoro mina na e fuluku law aba fuye ko yaye Sheikh Ahmad Amola ka yoro ya olu ba ko Sheikh Amala jume aba fo ne Sheikh Amala min de kleti bobi ni Sheikh Amala min de kaloti bobi ni Sheikh Amala min de sanyiti nabi ni Sheikh Amala min de fenyeti ci wallahi olu fara dimine ba fo choroba ye ko ni kirete ko maka dabaye me kira kanutu la de ubu ka Amala de saboti choroba bi tebe wallahi aforo la kuma surunyana anana se demiseni do de ma o de ya kala ko ma ko ni mogo be Sheikh Ahmad Amola ka dugula kana fi bora Tunisie de iba fi bora Mauritanie ni ku bora Mauritanie wi lame flana kana fi mogo be amala la de iba fo gi na me malla ko kalo kile haga de bori kono ibi ga kalo jati yini o kuma ko ni mami e kalo jati fi jati la min de kalo re kono fi o de Sheikh Ahmad Amola tro de be se mi ni vo kitabati go wo sawolo la me sawolo la be se vo iba do ko ni ala ka yamoru don nan ni ameleke meleke ka yalama ka ke bun adama de kana kuma choroba wallahi ko ni mogo be Sheikh Amala la kana fi bora Tunisie de afi bora Mauritanie no kana ngam mali chorobi lame nu yi lame bi to ka fu yo ko immo be kalo kile hagala ni mogo mi kalo kile haga do fo min de kalo kono fi wallahi o de Sheikh Amala dro kra mode ngam kra mode de mo bana la ala yitachi no itisi ka kishi yo ni bana ni wallahi mo ye ngi fade ala yibi mamina ni chokoroba nana se nyoro ay ni nele ke chokoroba wala ay fulukula wallahi ayu ni ngam ko Sheikh Amala jongo do me Sheikh Amala re mo ka be ala ka jeda atogoma te fa na ne fa ala re de mo akele ni mpide atoy dawe shi to ko Sheikh de fa na ne ibi Sheikh ne fa jeno be kara Amala na ne ko ala fadenta ale la sa ako Sheikh Amala jume soro ko mo be Sheikh Amala mina ni ale te kleti bo na ale te sanyiti na bi na ale te nyana ma yare te bi parce que ala mo be dugolo la cheminga ma bi odo olu go ma ko ni krete ko te mo ye ko ondo do ya o ba do me utifika yoro fo hasidiya kama duzu umani ayo soro bore doro cheni do bulla ka meku oni do ni fana te kele na be ala ka yamaru we ko soro ba ma ko ni mo be Sheikh Amala la
k'i bɛ taa dugu bɔda la yiriso kɔrɔ cɛkɔrɔbaw sigi bɛ i b'a sɔrɔ dɔw bɛ gala kan dɔw bɛ golo kan misigolo kan dɔw sigi bɛ k'u sɛmɛ yirigili la i bɛ foli kɛ ni min ye jaabi d'i ma kalo ko la o de ye amala ye cɛkɔrɔba ye ɲɛsin yen ma a y'a sɔrɔ cɛkɔrɔbaw sigi bɛ gala sanfɛ n'o ye gɛlɛ ye dɔw bɛ kɛ bɛ k'u sigi misigolo kan a ye foli k'u la a ko ne bɔra Moritani a ko yen mɔgɔw bɛɛ ka kɛnɛ foli bɛɛ kɔfɛ a ko bisimila a ko n'i y'a ye zɛrɛ yan bi ko kalo tile hakɛ de bɔra n kɔnɔ ala diɲɛ lafiyara sa mɔgɔw kun bɛ ɲinɛ kalo tile hakɛ kɔ f'i bɛ taa fɔ jamana wɛrɛ la ka taa ɲininkali kɛ kalo tile hakɛ la mais an bɛ k'a bɛɛ ɲɛdɔn an sigiyɔrɔ la bi ɔ tuma ko ale ɲinɛna kalo tile hakɛ kɔ a bɛ fɛ ka kalo tile hakɛ dɔn a k'a ka baara kɛcogo dɔw ko bi ye siga ye dɔw ko bi y'a 29 ye dɔw ko bi y'a 30 ye dɔw ko bi ye fɔlɔ ye ɔ cɛ dɔ wulila ale ko ayi ko bi ye kalo tile 33 ye o kɛra min kɛ bɛɛ y'o cɛ filɛ ɔ cɛ yɛrɛ y'a dɔn cɛkɔrɔba yɛrɛ y'a dɔn ale mago bɛ cɛba min na o de ye nin ye mais ale ko bi ye kalo tile 33 ye mun min n'o kɛra cɛkɔrɔbaw tora ka wuli sa o ye cɛ wuli a ka ko la sɛnɛ yɛrɛ kɔni a b'a bolo ka bɛ ko bɛɛ dɔn i wolola mɔgɔw ɲɛna yan cɛkɔrɔbaw bira k'a dɔgɔya k'a sabote cɛkɔrɔba in ko sa n'o dunankɛ ye ko a kana dɔgɔya ten a y'a ɲininka ka dalilu la a ɲininkala ka dalilu la sa a sɔrɔla k'a fɔ ko bi ye kalo tile 33 ye k'a tɛ se ka sɔsɔ ko ne Sɛkina Ahamadu Mawula ne yɛrɛ tɔgɔ ko tile 1 yɔrɔ a dɔnna sa dɛ min bɛ ka ɲini a yera ko ne Sɛkina Ahamadu tɔgɔ ye ko tile 1 ne yɛrɛ ye tile 1 ye ne Sɛkina Ahamadu ka kalanden bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan olu ye tile 1 ye ko Alibɛtiw ye tile 1 ye n'o ye Serifi tɔgɔ ye wa ko bi ye kalo tile 30 ye n'i ye 3 fara 30 kan a kɛra 33 ye bi ye le 33 ye Sɛkina Ahamadu tɛgɛ minɛ ne mago tun bɛ cɛ min na e don u donna so kɔnɔ Sɛkina Ahamadu ye fɛn saba d'a ma ka dugawu k'a ye Ala y'a mago bɛɛ dilan a taara tuma min n'o de kɛra sa dɛ kabalakaw de ye tɔnsigi kɛ ko Sɛkina Ahamadu ko ale yɛrɛ y'a damana tile ye ko nin de yaada ni jama ye sa e wolola don jumɛn i fa yɛrɛ taa yɔrɔ ma dɔn Muhamadu taa yɔrɔ ma dɔn i ba ye fantan ye o filɛ i bolo yan ye cogoya si t'i bolo e bɛ jɔ kɛ i damana tile e wolola don jumɛn asidiya nana juguya nana bɛsɔngɔnɛ nana u ye kumaw cɛya o yɔrɔ bɛɛ u nana fɔ u ka mɛri ye o don u ka kuma n'a ye o don u ka kuma n'a tɔgɔ tun ye ko Burama u k'o ma ko ka lɛtiri sɛbɛn dɛ ko ka lɛtiri sɛbɛn k'a ci tubabuw ma ko Sɛkina Ahamadu bɛ ka kɛlɛ jugu wuli yan tubabuw nɔfɛ tubabuw kuma n'a ye fiyewu parce que an tɛ s'a la bilen mais n'a ye tubabuw fara an kan u bɛ sɔn ka s'a la o yɔrɔ bɛɛ lɛtiri sɛbɛnna o y'a sɔrɔ dugu bɛɛ ma si tɛ se ka sɛbɛnni kɛ tubabukan la n'ale kelen tɛ o y'ale wele ka na u k'a ma ko a sɛbɛn lɛtiri la o ko général Charles de Gaulle o président ye Faransi anw denkɛnin dɔ de bɛ yan min tɔgɔ ye ko Sɛkina Ahamadu wa cɛnin kɔni bɛ ka Ala ko kɛ cogo min na maa si tɛ ka kɛ tan Ala ko yɛrɛ ma fɔ tan Ala m'a fɔ tan kira m'a fɔ tan wa a bɛ ka jamakulu fara ɲɔgɔn kan yan a tɛ e fɛ n'a y'i sɔrɔ a b'i fa an bɛ k'a f'i ɲɛna n'i y'a mɛn k'i wele a la a yɛrɛ b'an kɛɲɛ de an denkɛnin yɛrɛ de koyi o kuma i bɛna minɛ fɛɛrɛ kɛ k'a ɲɛɲini ka dankari a ka ko la n'o tɛ a bɛna dankari ka ko la bon ni faama y'a dɔn ko nin bɛ dankari ka ko la i mana kɛ maa o maa a bɛ dankari o kɛra min kɛ lɛtiri sɛbɛnna ka ban lɛtiri cira ka na Bamakɔ Bamakɔ o lɛtiri bila ka taa Sɛnɛgali o y'a sɔrɔ k'u ye Sɛnɛgali tubabuw ka faaba kun ye Sɛnɛgali ye lɛtiri sɔrɔla Sɛnɛgali tubabuw fɛ olu y'a bila ka taa Faransi général Charles de Gaulle ye bataki kalan min kɛ o yɔrɔ la a ye tubabukan fɔ k'a bɛ Ala ka diɲɛ da o ma deli ka fɔ o tɛ sɛbɛn ni si kɔnɔ nɛnɛ fo nɛnɛ 12 neji bɛ ka jigin tubabuw fɛ o don mais a wɔsira f'a bɛ wɔsi minɛ ka bila o yɔrɔ bɛɛ a ye kapitɛniw fara ɲɔgɔn kan a ko ka kɛlɛ wuli sisan ka taa cɛ minɛ ka e kan ka fanga cɛ o y'a sɔrɔ ale bɛ ka farafinna bɛɛ mara o yɔrɔ bɛɛ u ye avion wuli ka kapitɛni cɛ 3 bila kɛlɛ ɲɛkun na voilà anw ka kɛlɛ bilahi Mali nord kɛlɛ i bɛ kɛlɛ bundelen k'a bunde kapitɛni cɛ 1 pe de bɛ ɲɛfɛ mais o jamakuluba n'u ka marifatigiba ye mais Amala ka kɛlɛ wulitɔ u ye kapitɛni cɛ 3 bila a la tubabu kapitɛni cɛ 3 ka marifa d'u ma ani kisɛw ka pɔndi jugu d'u ma pɔndi min janya ye bolongɔn sibiri ɲɛ 1 hakɛ ani marato ni pinsiw ko a ye taa Amala nɔfɛ ko yan'a ka Amala minɛ a ye bɔnɛ jigin a ka mɔgɔw ka fɔ fo ka ban a la bɛɛ ka ban a la a ka sɔrɔ k'a ɲɛnama minɛ ka na mago b'a ɲɛnama la a kana fa dɛ o yɔrɔ bɛɛ kapitɛni cɛ 3 u ye kɛlɛdenw fara ɲɔgɔn kan sɔrɔdasiw ni gɛridiw ni gendarmew ala silamɛya jara sa ka don yala ka taa seli tɛ ka ɲɛgɛn kɔnɔ i fɛrɛ ma ka n'i sigi k'i lazimu kɛ k'i ka adara kɛ k'i wajiba kɛ i fɛrɛlen lafiyalen fɛn bɛ k'i gosi fa bɛɛ ka tila k'i jogo ɲɛ k'i kɛ laadiri ka taa misiri la an dɛsɛra o la yan ninnu da kɛra cogo ye i tulo ma jɔ bɛna ye sisan kuma surunya na Bagaki nana dɔrɔn tubabuw sina ka labɛn kɛ ka avion wuli ka se ne na avion jigin Sɛnɛgali
hakili ka jigin Mali aéroport la o jiginnen Bamakɔ aéroport la an ka Mali nafigibaw ye tubabuw kun aéroport la ni kɔlɔsi ni forokiya ye ka bɔ kunkolo ma dɛ ko tubabuw a ye ɲ'an ma koyi ne tɛ cɛnin yɛrɛ b'an sɛgɛn yan wa mɔgɔw tɛ sunɔgɔ yan ko la ilaha illallah a bɛ su bɛɛ ban nin na ka tile bɛɛ ban nin na an tɛ lafiya fiyewu n'a sera ka naga bɔ an da la an sɛgɛn na dɛ tubabuw b'a fɔ ko a bɛ ka mun fɔ farafin nafigi dɔ b'a fɔ ko k'a ko de ko il nous emmerde ici u bɛ se k'o fɔ tubabukan la tubabu ɲɛna ka tubabuw tɔ dusu bɔ ka taa tuma minnu jiginna u taara jigin yɔrɔ min na ne b'o yɔrɔ dɔn u jiginnen u sinna ka mun kɛ kapitɛni y'u wele ko ko kɛlɛden bɛɛ ka na yan ko bɛɛ ka gulɔ min fɔ i ala ya ala ko ten o k'i ti kisi min kɛra fɔlɔ mɔgɔw la fo k'o ɲɔgɔnna kisi ko bɛɛ ka gulɔ min fɔlɔ mɔgɔw bɛ gulɔ min sɛgɛnna a mana nɔfɛ ala ka sɔn gulɔ minɛ ka taa se kuranɛtigi la walayi ala bɛ sɔn ka nin kɛ parce que ala ko ni ne b'i fɛ n b'i tɔɔrɔ walayi ala b'a ka jɔn ɲuman tɔɔrɔ o ye gulɔ min k'u bɛɛ lagalaga bilen fo ka dɔw dɛsɛ samara kɔrɔ sɔrɔsi dɔw ka samara bɔ ka fili k'a ka girin a bɔra gulɔ min ne ye o tuma u y'u ɲɛsin k'u ka ɲɛsin ɲɔrɔ ma nafigi dɔw ko k'u kana kɛ ten dɛ k'u kana taa ɲɔrɔ fɔlɔ dɛ k'u k'a lajɛ ka kɛlɛ tila saba ye k'u tila fɔlɔ ka taa kalifa Darame ka zawiya la Ismail Darame fakɛ kuranɛ dunge fakɛ kuranɛ dusuba fakɛ kuranɛ dɔnba n'a kalaba fakɛ Ismail Darame ko ka taa ye k'o y'a ka pied ba dɔ ye mɛ tubabuw b'a dɔn k'o y'a ka pied ye farafin nafigi de y'a fɔ u taara ye ka taa don zawiya kɔnɔ ni marifa jukuru ye ka adamadenw bɔra u ni na ka mɔgɔw bana marifa jukuru ye ma kisɛ ci fiyewu u ye zawiya ci tuma min na ka mɔgɔ bɛɛ muluku k'a da bɛɛ bɛ kulu bɔ la yaa sɛgɛnɛ yaa sɛgɛnɛ dɔw sen karila dɔw bolo karila ko se b'u ye ko fanga b'o la tuma min n'u tilara Mali nafigiw ko k'u ka taa Kayi k'u ka taa Kayi zawiya la Marabata Hayidara bɛ yen Seyibu ninnu bɛ yen k'u ka taa bana jigin kan ko yen y'a ka pieds-bas dɔ ye fana sera zawiya la dɔrɔn u bɛ taa don cɛw la ka taa ka musow bana ka cɛw bana ka zawiya ci u banna mɛ ko kɛlɛ tɔ ye laban ye sisan ko yɔrɔ u ɲɛsin yɔrɔ ma k'u bɛ taa sɛgɛnna mala minɛ silamɛw a mala minɛna ko a ye jɛnɛya de kɛ wa k'a ye sonyɛli kɛ wa k'a ye mɔgɔ faga k'a ye nkalon tigɛ wa bal ko a bɛ ala ka tiɲɛ kan ko a tɛ to yen n'a tora yen ko kira mago bɛ min na k'o bɛ kɛ wa cɛ o cɛ tora kira mago bɛ min na kan ayiwa ka n'i yɛrɛ nɛgɛ o la n'i toilen dɔrɔn i tɛ kira ta kan wa sahaba bɛɛ taara o cogo la maa ɲuman bɛɛ taara o cogo la wa ni amala taatɔ o cogo la o nana se yɔrɔ min kɛ o nana kalanden yɔrɔ yanni ka don dugu kɔnɔ yanni ka t'i se karamɔgɔ ka yɔrɔ la i t'i kalandenw sigi sigilen jɛkulu wa jɛkulu fɔlɔ o ser'olu ma mun kɛ kapitɛni ye jɛn de k'u k'u tun ka jigin bɛɛ jiginna fo ka kalandenw koori o kɔrɔ bɛɛ y'u kuru marifa ye kapitɛni Pitango kapitɛni Bɔnme ani kapitɛni Michel o tuma o ko kalandenw ma ko a y'a fɔ sisan a tɛ sɛgɛnna mala fɛ n'an b'a bɛɛ faga sisan kalandenw y'u kɔlɔsi t'u k'a la n'u bolo la tɛ sigilen don ko saya ka fisa ni kanfila fɔ ye anw y'an faw bila k'an baw bila ka tugu sɛgɛnna mala kɔ an bɛ ala sɔrɔ a sira fɛ saya ka dɔgɔ an na n'o tɛ an bɛ sa a mala nɔfɛ ni ko wɛrɛ bɛ yen min tɛ saya o kɛ o yɔrɔ bɛɛ kapitɛni ye jɛn de ko ka taa tugu la u ye kalandenw minɛ ka kalandenw minɛ kelen kelen pɔndi min bɛ yen 15 santimètres sibiri kelen minɛ kelen jɔ ka pɔndi genge sen la ka genge sen la sen kelen pɔndi den saba sen kelen pɔndi den saba k'i genge taacogo si tɛ la f'i k'a fɔ i tɛ a mala fɛ ka kalanden bɛɛ bɔ n'a nin na nin ye kojugu ye dɛ ka bɛɛ faga u taara ɲɛfɛ gurupu la u y'olu sɔrɔ kuma surunyaliw ko an bɛ sa n'o tɛ an tɛ fila u y'olu minɛ u tɛgɛw minɛ sarɔsi cɛ fila b'i minɛ i tɛgɛ da farakɔrɔ kan cɛ fila bɛ farata ka na susu tɛgɛ ko f'i k'a fɔ i t'a fɛ u y'olu bɛɛ bɔnɔ nin na ten gurupu sabanan u nana se yen olu ko an bɛ sa n'o tɛ an tɛ fila fɔ o yɔrɔ bɛɛ kapitɛni ye jɛn ko k'u k'a dingɛ senni sisan n'u ye dingɛ senni u b'i don dingɛ kɔnɔ k'i bolo fila da i kɛrɛfɛ ka bɔgɔ jigin kan ka tɔ t'i k'a ye ka sɔrɔ ka ɲɔrɔ soro minɛ dɔrɔn k'o juru siri o la dɔrɔn k'o juru siri k'a la so bɛ k'i sama ka taa i tɛ se ka bɔ dingɛ kɔnɔ fo k'i fa i bɛ kalandenw k'a kɛlɛ tɛ dɔrɔn u salen so bɛ k'a sama hali bi ka dɔw k'a bɔgɔ tigɛ ta o fu ka fu caman mɛ e ma nɛni i ma bugɔ foyi ma k'i la fɔ dɔrɔn u bɛ kuma misɛnnin k'i la dɔrɔn e bɔra a nɔfɛ ka bɔ wɛrɛ bin na o gurupu naaninan kuma surunya na kɔlɔsi b'u bolo
Ogo aya fata amala fe sisan. Olu ko ko amala jumɛn. Ko amala jumɛn ko amala dɔn ko o bɔra o bɛ mara kɛ. Ale ye menuisier de ye soudeur de ye. Moto dilanla de b'a tere c'est à dire u tɛna ka fɛnw fɔ ka taa ten. Kapitɛni ko a ye nafiki ninnu bugɔ. Olu bɛɛ amala janfa marifa yeli. Mais kapitɛni k'u tɛ to yen dɛ ko ka nafikiw bugɔ. Olu bɛɛ taara janɛmɛ kɔrɔ bilahi. Ma surunya nana sɛnɛ amala yɔrɔ la. O ni kalanden fɔlɔ min bɛ na o ko ma ko yan amala ka yɔrɔ ya ko yan dɛ k'a filila dɛ k'a bɛ segin a kɔ ale bɛ fɛ k'u labila ka taa fɔ seko ye ko tubabuw nana mais seko ɲɛ bɛ tubabuw natɔ la o kɛra min kɛ u ko ko nɔrɔ min bɛ du in na a k'a tɛ du wɛrɛ la layɛlɛla drapeau sɔrɔlen tɛ nin ye o yɔrɔ bɛɛ u ye marifa jugu kɛ ka u bugɔ a tɔ la u serila ka don u taara lahara o kɛra mɔgɔ fɔlɔ fagalen ka don amala nɔfɛ u don de u sɔrɔla ka cɛw ni musow de faga sisan Ba Jalo bɛ yen n'o ye Asan Jalo ye muso ba ala ni muso ye n ko a bɔra ka na muso ɲanama si tɛ fɛ waledenw ka tɔɲɔ a den nɔfɛ a nana waledenw dalen sɔrɔ joli la o don diɲɛ kɔrɔla bolo o don a ye tulo bɔ a da la o don a ɲɛkili ye ji bɔ bilahi a ka gileki bɛɛ ɲɛgi ka jigin n ko sɛnɛ amala bɔra a ka cɛso kɔnɔ ka na zawiyani dɔ kɔnɔ ni kɔlɔsi ye a ko tubabuw ma ko fɛn min ka gɛlɛn ne sɛnɛ amala ma fɔlɔ k'o ye sigarɛti mili n ka du kɔnɔ o y'a sɔrɔ sigarɛti bɛ kapitɛni dɔ bila a bɛ ka min bilahi o yɔrɔ bɛɛ a tɛna ka sigarɛti bila a pɔsi kɔnɔ a tasuma ma ka sɔrɔ k'a tereke a sɔrɔla k'a fɔ ko ne de ye sɛnɛ amala ye ne tɛ boli ne tɛ siran a kana mɔgɔw bolo nin na aw mago bɛ min na ne don o ko an mago bɛ e de la bɔ an ka taa amala dunna k'a ka cɛberew ta k'a ka warijew don a tɛgɛ la k'a ka tɔgɔnabere ta ka seliwolo ta k'a ka labɛn bɛɛ b'a ka na kan ka taa ni nin kɛra anw na an m'an dogo dɛ n ko n tɛ sɛgɛnɛ i b'i ci a la pewu mais kuma surunya na a donna mobili kɔnɔ k'a bɛ taa tubabukɛ nana tile kɛ mobili la mobili ma se ka wuli mobili ma sɔn sɛgɛnɛ yɛrɛ y'a dɔn mobili tɛ ka sɔn gansan de ale ka mɔgɔw don a y'a kun bɔ ta dɔrɔn ka mulɛ Idirisa ye o kɛ mɛ ka bombo da a ka taganabere kan a ko karamɔgɔ Idirisa k'i b'o bɔ nin kan a to n ka taa taa an bɛ segin o dɔnni kumaba de ye mulɛ Idirisa ko karamɔgɔ ne ma kanu i ka taa diɲɛ di yan n'i ye kulokan kelen kɛ nansara bɛɛ ta bɛ cɛ k'a bɛɛ halaki sɛgɛnɛ amala ye kodɔnba de ye bilahi ne ye diɲɛ di mulɛ Idirisa ma a bɛ tubabu bɛɛ faga sisan mais ni tubabu bɛɛ fagara sisan ala telefɔni tɛ ne yan sɔrɔ avion tɛ an sɔrɔ ka taa Makan mobili t'an sɔrɔ ka se yan moto t'an sɔrɔ ka se yan angɛrɛ t'an sɔrɔ k'an ka kabaw dilan worobinɛ t'an sɔrɔ k'an ka jiko gɛlɛya kɛlɛ ni tubabu fagara a man ɲi amala b'o dɔn a ko non kan'u faga amala bɛ ka taa ci de la o mais n kɛlen na ala la mulɛ Idirisa ye ala minɛ ka a bomu o fɛ ka dɔrɔn mobili wuli o tɛmɛnen ɲɔrɔ kɔba min bɛ yen n'u donna k'a sɔrɔ ji b'a kɔnɔ hali mobili tɛ se ka don a fɛ u ye mɔgɔw bila ni bere ko ka na ji vérifier minnu bɛ ji dɔw ka fɛn ninnu mais i k'a dɔn o tɛmɛntɔ y'a sɔrɔ o kɔ jara baara wulila sa dɛ o kɛra min kɛ diɲɛ den o den bɛ dugukolo kan ala ka danni na a den bɛɛ y'a ban ba si na don ko sabu ko amala taara o ni maa ye kelen mais maliyɛnw de y'o diyagoya maliyɛnw de y'a diyagoya n'o tɛ tubabuw tɛ se k'a minɛ u tɛ se hali tubabuw ka den fitinin n'u ye bibɔrɔ nɔnɔ kɛ bibɔrɔ la k'a don den da la den bi ba bibɔrɔ la pa o ma ɲɛdɔn fɛn maa la u y'a ɲɛɲini ka dɛsɛ a dɔw bɛɛ den ma sɔn ka sin min den ma nɔnɔ min a don tasuma kɛra furinɛ kɔnɔ ka ji kɛ barada kɔnɔ k'a sigi ta la jisuma ma se ka wuli tasuma fɛ tasuma ko amala taara ale tɛ baara kɛ bi a don walayi hali kɔnɔw nana ni dumuni ye ka na d'u denw ma kɔnɔdenninw bɔra dumuni na ko sɛgɛnɛ Ahamadu a mawla minɛna a don fini jugu bɛ ka ci tile baara bɔra la dugukolo bɛ ka fereke ko ɲagamina ka diɲɛ gɛlɛya ko sabu ko amala taara ka dibini tɛmɛ diɲɛ fa bɛɛ ɲɛ dɔrɔn o dibi ka bɛɛ y'a dɔn ko kɛra tubabuw ye amala minɛ dɔrɔn o yɔrɔ bɛɛ o nimisana munna minɛ mais a minɛna ka ban wa an cilen don u taara n'a ye Tinza a nana Bamakɔ ka taa kalo 2 kɛ kaso la Sénégal Kayi ka kaso tɔ kɛ ka taa hali bi a b'o jarabu kɔnɔ o tuma ni ala ye waati wɛrɛ yira an na an bɛ tɛmɛ ni barow ye Adama Balo nin ye an karamɔgɔ sɛnɛ amala ka baro bɔlen ka Guakɔrɔ yan k'a kɛ dalilu ye an bolo lahara don ani sɛnɛ amala yɛrɛ ɲɛkɔrɔ ani Muhamɛdi Buye ɲɛkɔrɔ lahara ani Sirifi bɛɛ ɲɛkɔrɔ ko an nana amala ka kalanden fo an ye ɲɔgɔn hakili jigin an karamɔgɔ ba la n'o ye Fadilatu Sɛgɛnɛ Ahamadu a mawla yɔrɔ fɔ ɲɔgɔn bɛ an bɛ k'a fɔ ɲɔgɔn bɛ siɲɛ 3
والله أكبر شيخنا ملكي ما فنيو غشي الله أكبر شيخنا ملكي الله أكبر شيخنا ملكي الله أكبر شيخنا ملكي والله يا أخي نجاي لا إله إلا الله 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 لا إله إلا nali jaranye ka do ay min fo senekula an ni nyoronke ka yirmani ke alors ni itara sina dum fayro no ye duna kasugo min andulay do yirmani andaro kasugo na widu kasu mi ngono ka so boku fa ka marfa fle wala bese fle o ka be kan anwi wala na ku fale ka be mamen nu ku mo ko be senena ana diuna Obma sene masaka ta baba ko amuno dige kuro ko ala baba ma ya zoro ako anikala ne ma mu wani segi yo tara nyo utara obma kan anna ku falide bese fle marfa fle baba ko ani segi ma me no ya doke ka be ka kan ni mu ya jaw marfa ya jabe ka usora ka ujo ku treni marfa u be foga ya no ka foga ma doke ne ko baba mata ko e ka boki jo kerefe ne jo karafa nu ya fa mamno ma mi soroka e bi selanga o ga soroka awa e fa ma mi nu ya keti udi ajira ni oyi wiye ako nu be fa ka to dinga ko re babay nana ko ka fa wiya mu ci dini nana ko koyi mabo masa ga foi kala go ba te ako ayi nga kala no fara ndo nu fara di foi ni dinga ko rob ne mi fa to de fai o soraka afo tena de ne afu isa ku ka ale kumbulu da ka ba ku doka Gakaba do ka kunji usola ka kete ka fa anye dara o ka bunka no ye mitraji mani ka bulu dola che buya do na kon ngebe tuma be de no na ka o ma ka tola sirfi flay lu ka bulu ta ka to je ko ni bore amorai ka so ta ka bulu ba wala be mo ka mo to shuta do ye mo fa ku tan nan do nyonga de na andaro ka bulu bara yo be abe ye mani aw ye tara aw muselanga amasa shi nga anya soro be Ibrahim li o ya nyim go ma nyamo do kisre o ya nyagwa angama boni silikaye o ma usura kata fe ni ya landra amora kata marabata marabata be ku ko mai si marabata re mi ko oni ma am gande wado re mi dan ku ko mai o nu e kera aye kaye tafo buna bu de ma bak nei ani babna baraya o lu fly kam ni kleta kay kam du bako antera abdela sere ko ni ni mami ka ko dibidi bara ko ne mara ko bara ko kalnge bara ko la ko tayro ko itala bi sere ko ke ka ba di ala ko tayro ko ya wadi toro yo ya o bana ka di moment ni siri ko na la mandi ye o ne ko na guya ko di ye ala bi siri la ko no tete mama sere kan ne famo fa wala janne mo ito kelengale ka siri kelengale ko ni mi yo la tete ko tala ma ala ka mesa amin ala ka barka amin ayo Ustazu Baraka yilmani min fota namgala kawo go be yilmanna wallahi mina kuma do fara ataka dobre ngile no
ne nga cew bore andara tunna na yilmani yilmani tunna na ne shek na mala togma da ane shek na mala togma benyo ba yilmani ama tama anguruma ne do adire kalo nane kalo duru hakaya abo de la mina kabako kuma de fiye kala ama jatigila mina jatigila ni shek na mala kalandiw na diunga kaburu manya din ye ake duje o duje abi wulini kashi ka munuma abo jatigila la ka nyishi kaburu yoroma agona ka gwa ne ko jatuguma wa mogo be akata ne shena mala diunga buru ani kalande unduna kaburu la yoroma mogo bo yorola de mita koko mina dongo do na mita chekana utarana ye ko yane do bo tumo mina ni shena mala to kuma re duna kaburu kono amga wajuli ke kaburu kono akashira gongulu kuya taka do jila ka kobeke amma so ngada de fuka bone kaburu dola tellement mo ko num fakara ni hinni makarmi anu shubi to mun andara nyeda beka ko ka foke yoro anu shubi yoro anu fuka yoro on yere tara nyeda beka ni nunu ye billahi ba do ko islamia kara dibare ala ka here kanyi o maame dugo fana di imam numa o dokren fla dugo ke jilba be so ka fulu kunde ami ala fokala barkada aya ala no sono kangar fe che bayna ali flali kabako bala aka manga kabako bala ara flali kadi waka manga kadi aka kubek benedo am wala anzo jale do kujugu akoro ka fuli kala ka barkada kanye ka dugo nyina fa kala baka dugo kanye almami tola dugo tigi tola ya era gwatigi tola ka bela jele fo ala ka benyi mana ala ka benyi mesigi ala ka tamaja ala ka nan lakana ala ka ani deme ala ka shene kana dama ala ka hamna ko noga ala ka kana kama qur'an boya kama dolo ra kama sallallahu alaihi wasallam ala ka dama ala ka zako dama ame balula seko aya mbade ala sallallahu abe ha ka to doni ne nyama kala kamle ndi tama ben fen di jobbe ga so di bedale tu nuro defa ngo tebine ali yedomi nyakan na aliya domi nabi belatigi kata na jerega ga bugdala alhamdulillah arabil alamin wa yasra ma korboyro la mena banangoro mso de nwele ako aunga na ko karamo ali bo ma bamako kana na dugo ga chukoro batala manara okuma no tumena ali ga khoriya tisifuma obe allah ka qora alina no okuma aliko ne jerega medoni nola sabu nyo to mako ni mo to do obe alikola ale ere bi bago sira koro ya domi dabo fende senna ma fera ni mi mangulu sare ali sare nono defo suba tugo olu be fula nyego ube fula dabal tugo kram ube fula wallahi na ala tamdi kabina walaya alhamdulillah arabil alamina no kara ala ka tinenye akotugo di ka labisa fotumen gono fotumen nodo o yesra me yae kabisa ka fotumen gama ko so bla ka le bono do golo menga ko lo bile ma film ni jugoro ka bla bile ta kabula ko bla fa di men na ko arjinesra sare yebo odi ngelega mi kuma labi sabula favla bay o ene jelega je ibo donwa ne ya ngonia ngomina serekoro fadi ngara sababu e bole vengo do ngani ngora sababu te bole ve ne kundo soro kana ne serekoro tana mo dayira la yeri samore sana yela te mutoko bisira no ne jelega to me katama jatu no fe ali samare e fengla ne kasoro amanyondo sabule ne bari ngora muso di jera ali samare wajibe munyoe muso uka sabula ni ma tetan do yoro wallahi ne ba soro muso nyuma do ne ba bangi hey ne muso jugu ya ko meso jo wallahi na nyanguma so tamo me ojo le bi kaye tejije barka dema ne muso nyuma do ta o ko mo sa anna muso joni ma no e ba wo e ai fo jumenga ko furu bugoli ko ya ko ranye furu neli ko ya ko ranye ko furu ya muri ya ko ranye kale yo dimla mena ba dara ba ne muloko wallahi ne ko fedi ne ko badra ali sare nala yo dama nyina ne bo sira koro amo mena na mo flay mamadu konata be fa jumenga ma no sira tunobi abdo ko do ba na o mena ni ali na sira koro ka o de koro mara mo amongo mena na mo flay sare
ale samare kira boga duguni ke ni be fo la kuna to tere ni boga la tika sunsun ni fo sunde ba soro kala kerla sabro dai no do fo ibi faminga tabate be tabate sila fo jumenga ma ya do ke ya mun ka fo jumenga ko ba ka fo jumenga ki ba ka yire do ni la sele ko dala ci binane war ga bana bole magbe o afoli ga bena fana la ko alibi ka do ka sinu fana ne soro ne war ni sisa ko ke ko balma ka jaza ka kala ka dima e ka dogo ka sodo yi ale samare ami dogo ke ya ale kene ala ka dima ine ka dema ya ala kula kisi amen ine ka dema ya ala kula kisi ine ka dema ya ala kula kisi ibi sira minga ala ko sira do ya rabbi karamogo te ana muso ala ko koroje iye ala ko koroje iye mata fi ma ko ala ke kisi ka bada bulu tu toro ma da sabula e ba yo ke kaba o ye ka sɛbɛn ni ka papiye bɛɛ lajɛlen dilan ani ka taganamere maa ka taganamere ye ba ye n'a sɔrɔ furu kɔnɔ o taganamere ye ka na sabasiri ka na muɲuba bulu tulumu fɛn jumɛn kama maa ba de bɛ diplɔmu dilan k'a d'i ma e de bɛ taamana dugukolo sanfɛ o tuma n t'a f'i ma ko ala k'i kisi ɲɛgɔn tɔɔrɔ ma n t'a f'i ma ko ala k'i kisi sɔrɔmu tɔɔrɔ ma dɛ e ba y'o k'i ye ka ban o ma sija ani kɛnɛ ala k'a d'i ma ale y'an garijɛgɛ muso minnu na hali bi ala ka hakili ɲuman ala k'a d'u ma muso ninnu ala k'u sɔn sababu la o bɛna den minnu kɔnɔ n'o den cɛmanw ye ya rabbi ala ale b'an bolo cogo min ala k'olu kɛ yɛrɛ ten cogoya gana ko sugu u t'o la yɔrɔ ma sɔrɔ la wa sani sagari alhamdulilah jeliba ka kuma an y'a mɛn kɛrɛnkɛrɛnnen a ka bolofɛn ko an b'o da don an ka alimami adama bolo sisan a k'a saba kan i b'a sɛbɛn allahumma salli ala sayyidina muhammad adada ma fi ilmullahi salatan da'imatan bidawami mulkillahi a b'a gɛlɛya i b'a sɛbɛn 313 n'i y'a nasi bɔ ɲamakalakɛ mago bɛ moto kaliti min na a ka nana o burusi bɛɛ ani o motɛri nɛgɛ yɔrɔ dɔ a kɔrɔlen i bɛ bila nasi la parfɛn bɛ k'a la o sazu bɛ allahumma salli ala sayyidina muhammadu adada ma fi ilmullahi salatan daimatan bidawami mulkillahi a b'a woro de 317 ka taa se tile 14 ma n'o banna a bɛ moto kura sɔrɔ k'a boli Aduh, jai murge. Jilba ka moto ko ba a ka jibi a dibi a ka nin sɛbɛn a ka nasi d'i ma lazimu k'an ye o min ɲagasa kɔnɔ alimami ninnu sigi bɛ bolo kan olu k'a munumunu moto bɛ ɲɛ sɔrɔ sisan ala ka moto ko nɔgɔya jeliba an b'i fo k'i barikada ɲɔgɔn dɔn muru tɛ se k'a yɛrɛ kala siɲɛ jeliba ye jija k'i cɛsiri i bɛ cɛba min nɔfɛ n'o ye ustaz Adama Balo ye barika b'a la i jija k'i cɛsiri a bɛ ko dilan i jija k'i cɛsiri sababu bɛ i jija i jija an bɛ dugawu kɛ ɲɛnabaga bɛɛ ye an b'a ɲini bɛɛ fɛ sisan an bɛ salatul fati siɲɛ 3 kɛ a telimani n'o banna an bɛ fatiya ta a sumama n'o banna an bɛ dugawu an bɛ laban bɛɛ don o kɔnɔ ka sɔrɔ ka bɔ an ɲɛ la salatul fati telimani an b'a 3 kala fɔlɔ ka sɔrɔ ka fatiya kala ka salatul fati da o kan sumama اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الفتح وسبق الناس بالحكيم بالحكيم والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الفتح وسبق الناس بالحكيم بالحكيم والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الفتح وسبق الناس بالحكيم بالحكيم والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق
والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ولا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا رسول الله سلام الله على بركة الله. Ay dugaw min bila yan ko an bɛna 50 de bila yan ni Ala ka jɛ 50 e kɛmɛ sara ka bɔ a la a tɔ ye 900 50 bila yan o y'a mɛn an b'a fara dayɛlɛ Mamadu an ŋinɛ siri an bɛna 50 bila Mamadu fɛ an ye wotoro dugaw bila Okay. Acho que ele está va con no con lo bueno. Ah, con no. Va con no ni. Ada maya ko. Ada mara biso ga. Anya fara choro. Ai go ke aga. Anya fara ko. No ada maya. Bismillahir rahmanir rahim. اللهم لك الحمد على رسول سلطانك ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب يا الله يا رحمن يا رحيم اللهم يا لطيف أسألك لطيف ما جرت به مقدر إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا وسلموا سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله. Ala ka jaabi ala ka dugawu minɛ ala ka ko kɛnɛya sɔrɔ awa an ka mina foli k'aw la kami akla ka dugawu ɲini a fa ɲɛna ka jija ka cɛsiri deniba kanuni o de ye escalier ye ka se ala ma ala ma ka sini ɲa yani sini jaabi bɛ dilan i taalen kɔfɛ fana a bɛ tila ka kɔ dilan mɔgɔ minnu bolila dɔnnibaw nɔfɛ hali olu denw ni tɔw denw tɛ kelen a y'a jija foyi tɛ kana foli k'a la a ye bonya minnu kɛ ani a ye kuma ɲuman minnu ani ŋɛnɛ ɲuman minnu b'a la ala ɲɛ b'a bɛɛ la foyi tɛ foli ye dugawu kɔ a fana b'a ka hamiw don ka ŋɛnɛw siri mun bɛna foli kɛ foli kɔfɛ mun bɛ fadiya k'a ye mun bɛ sɔn ala b'an ka kow dilan cogo min ala ka kow bɛ bɛɛ k'i ka hami don an bɛ dugawu kɛ ni ala ka jɛ ye
آمين رؤوف رحيم فإن تولوا الله آمين لا إله إلا هو العظيم آمين اللهم إني أسألك العزيز فسألك الشفاء آمين اللهم إني أسألك العزيز فسألك الشفاء آمين اللهم إني أسألك العزيز فسألك الشفاء آمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا آمين سبحان ربك الحمد لله الله قبول بركة دعانا الله كرم صلى الله عليه وسلم لا لا ما عندنا مجد لنا فايدة مجد لنا فايدة دو فمر لا دو فمر الله الفاتح لما أغلق الفاتح لما أغلق الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين يا مالك يوم الدين يا مالك يوم الدين يا مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم أكفنيهم بما شئت اللهم أكفنيهم بما شئت اللهم أكفنيهم بما شئت اللهم أكفنيهم بما شئت إن الله والملائكة يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا ولا يا دال يا الفاتن قال لي اعتبر اذا كفر تذكر وقولوا جاي لا هي قولوا من قال من فوز كده Jana,